to bisu modena amena baroke feminka odi anga jamana kono ko kerengere la kana mi anga jamana la kana ko ibni dado la ke na fola mi kera to ko nana no wara e president mi be no yasime ko ta na retrancho nyama ya ani parti politique ko nyu wonye min kera yera ko be kana kan donc min boro kon nana ani min kanga ke ibni akina do fana kan we politicien fulana e sabana amena ayidu femi anga imam mahmoud diko ay point de presse min ne ayake ani do min kera imasi do o kona ibni akina do fana ka fasolo ka teme katani aywa yiningali wero be ni alaka ja inshallah kuna nun tugu ametani anga baruse folo no lakana baliya mi be ni abe jamana kono no wati lakana baliya la jati ne kala ka fo tile flan halibi ire iterka ko du gele akara yimbe posto no ye farabu ko gele le no halibi de semeni ma ke semeni ka jawla malo be continue na ka jeni cheno be kena yoro marala ngata donc halibi ngata donc mo ta fo alhamdulillah parce que min do ni ima son bulu gelew be ko sabo bankas marala précisément jala sabu emballement ke sababu bulu o yo mine meri dala ngata katanwe ko kata nyini gali do iseme wala jusqu'à présent ul masigi ko bankas kare min bora bankas ngata donc kata moti kare mawme na kono tarni ciawi ngata jusqu'à présent ko tiane mo tan ami koye halibi ngata donc solution masurala mali militaire do be bulula jusqu'à présent mama nyira ko ngata donc be yoro no wala me ami do wala su ngata donc ala ko bo ni gele akonna ya rabbi gele ami kara nyina ko be ba donc ce n'est que fan fait ngata ce n'est pas c'est que dès au départ en termes de sécurité mauma se ka seneke bagan nyara mambe ngata donc yoro na atakala utara no bagay jatimele kara ka fo bamako aussi vendredi do no le 26 novembre ani jatimele ke 15h tuma poste de police me flene marché rouge konnana le commissaire a mo fla interpellé otume moto kan moto me na le forma ko X11 o moto en kada saki tumbo bolo saki en konnana jatimele kara ka fo pistolet automatique ni check ka pistolet lalendo jatimele kara ka fo ngata ko pistolet croix de tumbo bolo malfam kisemi mbo bolo ngata donc a fo me mako kisemi 12 mm ye o min bo bolo ngal donc keme ani paquet keme duru ani tan ani fla o de bolo o tumbo bolo ani cartouche mi na ma pour cartouche 9 mm o paquet tan bisaba ani duru de tumbo bolo ko do yo luci no ye nyama do ye ngata ka afora ko kana osan ko wori mi sorlo bolo wa keme sorlo bolo donc on mina naka don bere kon nana ali on sigle local de fe bina boala ni jatimina ke semaine kon nana aussi bamako pistolet damani mina ali be police wulle ka plus wolo bla ni mina police wulla ka jo mata ya so ngata don ba be mawbulu mais ni bebe hakilna mi fo ni jatimina ke akon nana tumani mi nana nga kaunchira bamako kon nana ani jamana mi kele ka lamunu no ye Guinée no ye Burkina Faso ye no ye Libye no ye Sierra Leone halibi amafa to ngata donc o debe dona jamana konnana parce que bi ni jatimne ke gawo Tombouctou yere ni mako be ngata donc afita mission na e be wa fla de di o be kalashnikov prétima ni trega chila ni dana ibase subhanallah wa fla o di allocation Tombouctou konare c'est que bi bara mi ganga ke armée kanga bara mi ke Tombouctou ani gawo fa fa yorni na ani Mali yere kono yoro chama fielu de kanga ke parce que malfa kanga soro mawo mo bulo o ye normalement oui forces armées de sécurité mais que les yoro mi ngata donc à l'intérieur etna se ka fanga ko là-bas qui se ka malfa be mine o bulo ni be se ka malfa be mine o bulo wa so yere yo ka sécurité assurée et moi, la sécurité assurée, ma famille au boulot, c'est qu'à caractère au moment d'un donc, les gouvernements, c'est pour cela qu'on m'a fait comme man fa ambe tumano ama hakli jabo ama fo ni man fa no bebi na mine wati a fora on yebi ngata si position na ko ka fo man fa be mali ko na dia jeti ne centre ni nord na aka tane 3 millions kala shiri ko be don ala ka hina amadu tumanto la amba baroko la ko ma ko to ko njoro le be mina ko kala shiri ko be se ga sambi saba sambi woro ke ngata tiki bale bisrami ni ya don makolo jukoro ka don boro la ka don makolo jukoro ni ya bo do me ba ko kuran
ko n'i y'a don bɔrɔ la k'a don ɲɛgɛn kɔnɔ n'a bɔra ɲɛgɛn kɔnɔ ka taa dɔn fɛn nɔgɔlen ninnu cɛla ka taa i b'a fɔ kuran ko n'i y'a don baji kɔnɔna na i y'a don ji kɔnɔ k'a bila n'i bɔra ka taa dɔn n'i y'a ta ka taa dɔn i b'a fɔ kuran ko fɛn min dɔn k'a tɛ kɔrɔ ko mɛ nin bɛɛ la ka taa dɔn san joli bɛna kɛ pour que k'a fɔ ko sécurité ka dɔn k'a fɔ an sera k'a assurer san joli bɛna kɛ fo ka nin marifa ninnu ka minɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ bi an ka togodugu ninnu bɛɛ lajɛlen du ti sɔrɔ ka taa dɔn marifa ti sɔrɔ min kɔnɔ donc insécurité gɛlɛya ba ye o ye i b'a sɔrɔ o de la an ka taa hali fɛn fitinin dɔ bɛ marifa ci bɛɛ la dɔ la donc o de gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔna na bi n'i ye jateminɛ kɛ cogo dɔ la u bɛ min fɔ ka taa hali min bɛ Bamakɔ k'a ye wari fara ɲɔgɔn kan a ka 500 000 300 000 francs d'a ma a ka marifa sɔrɔ avec 200 000 300 000 francs marifaw bɛ sɔrɔ ka taa k'a san donc o de la an ka taa gɛlɛya bɛ polisiw bolo bi parce que déjà olu bɛ kɛlɛ kɛ ni marifa min ye ka an ka sécurité assurer o de bɛ ka taa bandiw bolo o de bɛ terroristes bolo o de bɛ ka taa donc ci la donc tile fɛ i taamatɔ la ka taa donc vie ka taa donc vie y'a fɔ n ye ka taa ko kɔsa na dɔ y'ale kuru vie kelen ka taa donc min tora ka téléphone ci yan ko la terikɛ vie siribe ka taa k'a kuru ka taa donc a ka o kɛra Aradison ɲɛfɔla la marifa b'a bolo a ko ka taa donc ko a gɛlɛyala ale bolo dɛ k'ale kuru ka taa donc sen na n'a fɔra ka taa donc 2 heures du matin 3 heures du matin i bɛ se ka kuru k'a minɛ ka taa donc i bɛ sen yɛrɛ de la i tɛ moto la dɛ parce que ne y'a ɲininka ko i kurulen i moto de minɛ na a ko k'ale tun bɛ sen de la. ma sen na fajiri da ka bɔ a bɔlen an tila ka magasin ko wari fitinin b'a bolo o y'a bɔsi a la ka tila ka téléphone bɔsi a la donc e bɛ a ko k'ale ale ja tigɛla min na parce que a y'a ye Kalachnikov de b'a tigi bolo ko kɔfɛta ye o ye sa ma donc n'i ye jateminɛ kɛ o la et puis n'a tun bougé la dɔrɔn o b'a sɔrɔ donc gɛlɛya bɛ yen o yɔrɔ de la et aussi ka donc fɛn min kɛra tile fila na ka taa n'a bɛ mɔgɔ ja tigɛ kosɛbɛ ka donc ce qui se passe au Bénin n'i ye jateminɛ kɛ depuis nin ko daminɛna tubabuw tun y'a fɔ faransɛw y'a fɔ k'a fɔ ko kɛlɛ min kɛla ko a bɛ an k'an jigi an k'an janto parce que déjà comme olu de b'a ɲɛdɔn ko Côte d'Ivoire ni Bénin bɛɛ bɛ se ka attaquer mais de semaine in kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ mercredi su k'a dugu jɛ jeudi la le 2 décembre Burkina frontière la ani Bénin frontière la maa min bilalen don ka sécurité kɛ n'o ye Jean fɛngɛw ye a fɔ sɔrɔlasiw ye o ye mugu ci o la maa 2 tora sisi la donc o kɔrɔ de y'a ye Bénin depuis o ka terroriste dɔ donc depuis o ka a bɛ fɔ min man kan a ka ca ni san 1 ani kɔ ye o y'o to u ka maa min bɛ taa n'a bɛ fɔ ma ko guide o tun ni tubabuw bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa o y'o minɛ ka taa o ye guide faga depuis o kɛra attaque ma kɛ mais a fɔra nin semaine in kɔnɔna na attaque 2 de kɛra Bénin et militaire 2 sara a kɔnɔna na donc ça veut dire que an kan k'an hakili to an kana miiri k'a fɔ seulement ni Burkina ni Mali ni Niger don mais dɔ bɛ farala kɔ kan mais an y'a jateminɛ aussi k'a fɔ ka taa Côte d'Ivoire min kɛra tile 2 na aussi k'a fɔ français bɔra fɔ Toulouse ka na largueli kɛ ka taa jusqu'à na donc kungo kɔnɔna na Côte d'Ivoire Jawe o bɛ se k'o kɛ n'o tɛ ni gɛlɛya b'aw kan mais anw ka gɛlɛya b'an kan o dɛsɛlen don ka na ka taa ka na anw dɛmɛ ka mɔgɔ larguer o bɛ min bɛɛ kɛ o bɛ bombardement de kɛ mais i t'olu yɛrɛ jigilen ye ka taa donc mais a fɔra ko Côte d'Ivoire ta an y'a ye ka taa Côte d'Ivoire o sera ka mɔgɔ 90 ɲɔgɔn maa 80 ka taa o sera k'o larguer kungo kɔnɔna na ka bɔ n'o ye Toulouse ko olu bɛ se à tout moment ni gɛlɛya bɛ yen ka taa o teriw bolo o bɛ se k'o dɛmɛ mais an m'o ka dɛmɛ yɔrɔ ye hali bi parce que an bɛ sigila ko de kɔnɔna na donc ni insécurité jateminɛ k'a lajɛ a bɛ wara la ka taa de maa hakili k'a bantɔ la don maa kuraw de bɛ jamana kuraw de bɛ donna kɛlɛ kɔnɔna na c'est que bɛɛ kan ka wuli ka jɔ k'a lajɛ c'est pour cela n ko bi n'an bɛ fɛ ka nin kɛlɛ in ban il faut que africains k'a dɔn il faut que CEDEAO mɔgɔw k'a dɔn fɛn kelen min bɛ yen n'an bɛ se k'o kɛlɛ kɛ fɔlɔ o y'a ye an ka se ka ɲɛnamaw jɔ an ka frontières la an ka se k'an ka armées k'a to ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo an k'a to ka état major ka taa ko bɛ taa Côte d'Ivoire ko taa Bénin ko ka taa réunion kɛ ka tɛmɛ o tɛ il est bon que coopération yɛrɛ ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ n'an ye gɛnni min kɛ n'an wulila il faut que ka bɔ a kalama ka taa olu ko tigi gɛn kan o segin ka taa k'o mago sa an ko koro o koroli kɔnɔna na ka taa donc solution bɛ sɔrɔ a la mais n'a fɔra ko tiɲɛni kɛra anw mara a bɛ boli ka don olu mara olu t'o ye donc anw tɛ se ka ɲɔgɔn kunnafoni ka taa donc a baara kɔnɔ donc gɛlɛya bɛ k'a la ka taa donc kɛlɛ min n'an b'a kɛ gɛlɛya bɛ kɛ kɛlɛ in kɔnɔna na parce que o bɛ taa ka taa tiɲɛni min kɛ ka taa Burkina o b'olu
ka marifa de ta ka na kɛ anw kan o bɛ an ka marifa min ta o b'o de ta ka taa kɛ Benin kan o bɛ marifa min ta Benin kan o b'o de kɛ Côte d'Ivoire kan o bɛ marifa min ta Côte d'Ivoire kan o bɛ na o de kɛ donc Niger kan n'i ye jateminɛ kɛ dugu fila in donc a fɔra k'a de don hali Sénégal hakilinaw bɛ yen k'a fɔ ka ko terroriste laban bɛ kɛ Sénégal parce que n'i ye nin bɛɛ jateminɛ n'o kɛra c'est que CEDEAO n'a ma attention que CEDEAO bɛɛ bɛ bi a kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ ka donc Ala kana o kɛ sisan an ka maaw ka se ka hakilina kɛ sanni o k'a fɔ ko bɛ Mali pepe o ka ban an ka nin kow ɲɛnabɔ ka pour que jamana ka bɔ mais nin bɛɛ la négociation tɛ se ka kɛ coup de maître fɛ a sa o de tuma bɛɛ an ka kɛlɛ in kɛ ni kɛlɛ in kɛra a bɛ tila ka taa laban ni sigi ka fɔ de ye mun na sigi ka fɔ tɛ kɛ sisan mais min don maa min bɛ nin ko yɛrɛ kɔrɔ maa si t'o dɔn parce que n'i ye jateminɛ kɛ na anw ka africains don ka taa donc solution bɛ se ka sɔrɔ a la mais i bɛ jateminɛ kɛ dɔw yɛrɛ bɛ nin groupe in kɔnɔna na o bɛ anglais de fɛ an t'o dɔn o bɛ ko yɔrɔ jɔ parce que olu fara la olu nana ɲagami dɔw de olu nana ka maintenant ni u nana fara minnu kan ni cɛ fɔ k'an bɛɛ de b'a tɛna n'olu cɛ ni olu fana b'olu kɛlɛ o kan n'o kɛra an ka taa donc parce que entre eux-mêmes o bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ tuma dɔ tun kɛra ni hakili b'a la Mopti mara kɔnɔ o y'a ɲini ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka terrain occupé fagali caman kɛra o ni ɲɔgɔn cɛ nka donc avec l'état islamique kɛlɛ caman kɛra o ni ɲɔgɔn cɛ kufa ka mɔgɔw ni yani akali ka mɔgɔw jateminɛ kɛra k'a fɔ bi nka donc olu hakila olu ka kow ka surun ɲɔgɔn na o bɛ fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ gouvernement kan parce que olu bɛ min ɲini na bi nka donc ça veut dire o ɲɛ tana de nka donc an ka militaires ye o ɲɛ tana de ye an ka préfets n'an ka sous-préfets ye o ɲɛ tana de ye nka donc an ka école karamɔgɔw ye jateminɛ min kɛra o kɔnɔna na jamanadenw ka dɔn ani moment dɔ de kɛlɛ min kɛra jamanadenw kan jamanadenw yɛrɛ caman bɛ yen nka o fɔla ka o tigɛla gouvernement na o tigɛla gouvernement na mun na an ka administration min bɛ yen nka donc n'o ye administration ye k'a fɔ ko baara kan ka kɛ ka dɛmɛ don jamanadenw na mais jateminɛ kɛra k'a fɔ nka donc olu de bɛ jamanadenw ni tɔɔrɔ olu de bɛ nka juges de bɛ nka donc togo kɔnɔnaw la an ka sigida ninnu na nka gɛlɛya b'olu ni juges de ni ɲɔgɔn cɛ dugumakolo ko problème bɛ yen i b'a sɔrɔ san 10 a jugement ma se ka kɛ bagan suyɛnni ko bɛ yen nka i b'a sɔrɔ san 10 a ko ma se ka kɛ mɔgɔw ka juru dɔw bɛ yen nka a ma se ka sara justice min ka kan justice tigɛ paraw siɲɛ kelen o justice bɛ san 20 san 30 kɛ et donc a kɛra cogo cogo dɔw bɛ den ka taa fɛn dɔ de dɔw bɛ den ka taa fɛn de o ko nana ka kɛ nka donc gɛlɛya nana ka don nka maaw banna justice la fo tuma dɔw la o bɛ bɔ ka taa terroristes de nɔfɛ k'a fɔ ko kana sariya tigɛ n'i y'o jateminɛ kɛ nka donc ani bi nka donc bi ni min bɛ kɛ douane bɛ min kɛ eaux et forêts bɛ min kɛ nka donc anw ka togo daw la o nana ka kɛ nka tɛmɛ anw bɛ ka ban État bolo k'a fɔ ninnu ni n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ foyi ti kɛ nka tɛ donc o ti fɛn ɲininka i fɛ ni jaka waati sera nka tɛ i bɛ jaka bɔ n'a banna o la nka tɛ donc o ye ko bannen donc aujourd'hui o bɛ taala olu nɔfɛ ka tɛmɛ État yɛrɛ kan donc o kɔnɔna na gɛlɛya de b'a kɔnɔna na n'i y'a fɔ nka tɛ donc ko k'an b'o kɛlɛ bɛ kɛ joli de kɛ nka tɛ a bɛ kɛla jamanadenw de kama jamanaden tɔw dɔw bɛ nka tɛ donc n bɛ exemple ta hali Segu ni maa min ka juru bɛ maa la ka sɔrɔ o bɛ ba tigɛ nka tɛ ka taa terroriste nɔfɛ o bɛ n'i ta moto la ka taa tile fila ka taa o juru sara o règlement de compte ye o wa i ka juru bɛ na ka taa i bannen don ka juru sara o bɛ na i ta terroriste bɛ taa o b'a fɔ ka taa ko sini k'an bɛ fɛ k'a mɛn ko juru sara mais i b'a ye ka effectivement sini juru bɛ sara a bɛ sara mais ni gouvernement ta dɔn n'a fɔ ko jugement de kan ka kɛ délai de bɛ kɛ ka taa n'a ka sara ka taa i b'a fɔ k'i bɛ 100 sara miliyɔn 1 joli ka fɔ i bɛ 100 sara tɛmɛ naani sara ka taa dans justice la o yɛrɛ la ka taa n'a sara la tuma na a taa dɔn ka taa wari in sara la joli de b'a la donc o ko min bɛ kɛ la jateminɛ kɛra k'a fɔ ninnu ka teli k'a régler mais nin bɛɛ bɛ kɛ cogo di il nous faut une justice il nous faut la sécurité c'est pour cela kuma kɔnɔna na an bɛna se yɔrɔ dɔ la n ye fɛn saba fɔ ko n'olu bɔra n ka taa donc politique la n ka taa ko bɛ nɔgɔya il faut que n ka taa donc justice ka bɔ politique la il faut que n ka taa donc diinɛ ka bɔ politique la il faut que n ka taa donc sécurité ka bɔ politique la n'olu kɛra jamanadenw bɛ se ka wuli ka jɔ ayiwa o ye lakanabaliya kɔnɔna ye an bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka jamana ye ala ka basigi ala ka na ni cɛ farabugu an k'a lajɛ n'an sera ka sɔn dɔ sɔrɔ n ka taa donc farabugukaw fɛ n ka donc n'an sera ka hakilina dɔw sɔrɔ an b'a lajɛ n'an sera k'o ta a bɛ sɔrɔ ka diya an k'a lajɛ n'an bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ a ko la donc an ka bolo bɔ daminɛ la dɛ farabugu dugutigi don farabugu birama kun ta ye gɛlɛya dan ye ko fana an ko dugu da la u taara bagan mɔgɔ ma tun mɔgɔ fila minɛ kelen kantigɛ kelen gotɔ o tigɛ ko la tuma min kanɛ bɛna bila an ka fara dawolo an b'a fɔ ko tulu an y'o ko bɛɛ kɛ k'a ɲini an ma ye surasi yɔrɔ yɛlɛ tɔ taara to a ka fara dawolo in na yen nɔ bonni wuli sugu bɛɛ yɛrɛ kɛ k'a sogo tɛmɛ bɔ bɔrɛ kɔnɔ ka n'a jɛnajɛ kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ko bɛɛ ka mɔgɔw fɔ ko fana avion bɔra ni maa 7 ye kana fura wɛrɛ segu yen nɔ bila dan sɔrɔ ka taa bolo tɛ fura an bɛ je min fura den fura k'a ban n'a tugula foyi ti k'a la a bɛ ŋani jisuma de la vitamine foyi t'a la mɔgɔw fari bɛ funu
olu kɛnɛ sababu ye bana farikolo bana bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ sa a kɛmɛ sɛnɛ da wuli sini ani tile tɛmɛ ka sɔrɔ balima ta farabugu e abila i b'a kɔrɔ mɛ mɔgɔ yen nɔ mɔgɔ ka taa fɛ kunnafoni na ko surasiw bɛ farabugu ye o ye tiɲɛ wa surasiw bɛ farabugu maa min bɛ a ka ca maa kɛmɛ ye nka o ti bɔ ka tɛmɛ kulo kelen kan derisiw dama sira la maa kelen ligi bɛ bɔ ka taa dɔ derisiw dama k'i kɔnɔ n'u ko mɔlimata i b'i cɛ cɛ cogo o cogo ni maa cayara ma hali ni nɛgɛ t'i minɛ ni kisɛ ɲɛnama t'i bolo wula ka na ji la de k'i minɛ k'i yɛrɛ k'i to yɔrɔ k'i kan k'i la de bolo fo k'i faga an tɛ ko maa ɲɔgɔn b'a da sisan ni maa ɲɔgɔn b'an ka bi an ka gɛlɛya o bɛ gɛlɛya ta ka k'u ye an y'u kɔnta la surasikan nana dilan n'a surasiw fili an kɔnta kɔfɛ ne ni farabugu ko bɛ bonya an ma se ka an ka baara kɛ mais i b'a fɔ ko o jubara kɔrɔlen de ye même a dɔrɔn surasiw ka buguto bɛ kɛlɛ bien fo ka ɲi farabugu surasiw bɛ se ka tigɛ fɔ an mago bɛ min na o ye terrain bila de an mago b'o de la surasiw yeli tɛ an jigi bɛ tigɛ mais bi an jigi tigɛlen don an jigi tigɛlen don munna surasiw taara de ko b'an lakana mais n'a kɛra don o don mɔgɔ bɛɛ bɛ sa bolo yɛrɛ tɛ de ta Iran jigi bɛ tigɛ o n'olu sɔrɔ fɛɛrɛ tigɛ bolo la ka jɔ jabali k'a ka taa farabugu a ma se ka taa farabugu a ko kalo kelen bɔ bi k'a bɛ taa duguma sira fɛ wa a ma se ka taa o sira tɛ yen i de bɛ sira la n'o de bɛ k'u bali ka taa n'a ye wa i tɛ sira o sira jamu ka taa san yɛrɛ mana ne yɛrɛ jamu yɔrɔ bɛ suma an ka mɔgɔ ye sama min ka ma ka bɔ ɲɔgɔn ni yɔrɔ fɛ a suma ye balo fɛ dɔgɔtɔrɔ ka taa tɔrɔ bi saba a suma n'an bɔra an ka musa an bɛ samakɛ lamɛn o yɛrɛ bɛ farabugu n'a sera ka min sɔrɔ k'a fɔ an ye an b'ale yɛrɛ lamɛn ka dɔn k'a lajɛ hakilinaw na min ka sera ka kɛ donc an ka ka bɛɛ lajɛlen fo balima chercheur ma kan don voilà imam tigo bɛ na tigo ta yɛrɛ donc an fɛngɛ la fana donc an b'a lajɛ a bɛ chargé la ni ala sɔnna ka donc n'an sera ka o fana o ye farabugu ale yɛrɛ ka donc farabugu donc an b'a lajɛ n'an sera k'o sɔrɔ cogo min parce que donc o la an bɛ farabugukaw an b'u fo an b'a fɔ an bila sini lundi dɔ fɛ ka se k'o ta ka se ka information tɔw di parce que comme e ni olu bɛ contact la an sɔrɔ kosɛbɛ caman u mɔgɔ caman b'a bɛ bolo an bɛ n'u wele ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ u bolo k'a di a lamɛnjɛrɛ jɛkulu ma très bien n'ala ka jɛ inchallah dugutigi ye min fɔ an ka gɛlɛyaba bɛ yen maaw bɛ fa la yɔrɔ bɛ jeni na o tun bɛ baara o hakilina na ko baara bɛ se ka kɛ cogo min na donc a tɛ kɛla o cogoya la gɛlɛya caman bɛ yen o kɔnɔna na n'an sera ka a lajɛ baaraw bɛ kɛla cogo min n bɛ samakɛ lamɛn fɔlɔ san'an ka tɛmɛ. sisan bi min ne bɛ segu dɔgɔtɔrɔso la e ye kunnafoni sɔrɔ dɔgɔ fana tɛmɛnen na ko u taara banabaatɔ dɔw cɛ ka bɔ farabugu ka na segu e b'olu cɛla wa. ne b'olu cɛ segu la. mun yɛrɛ de ye aw bɔ farabugu aw nana cogo di segu dɔgɔtɔrɔso la. kɔngɔ ani minɔgɔ o de y'anw bana k'anw tɛ segu yan. bana nin ye duguba ye kɔngɔ de ye. kɔngɔ tɛ yen e bɛ kɛnɛya cogo di. n'a bɛ samaji da ye kɔngɔ ye o tɛ mɔgɔ si fɛ. mɔgɔ bɛ dɔn cogo di. yala banabaatɔ bɛ kɛnɛya fɛn bɛ sɔrɔ ne bɛ dun. ni bayana ni dumuni kɛ bana bɛ se k'u laban jumɛn na e bɛ sari dɛ. anw ka min ka o ɲɛ kɔngɔ de b'an ka mɔgɔw la ani bana. n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ o kɛmɛ sari dɔ sari dɔ 90 ye kɔngɔ ye. a sumati foyi de tɛ yen mun nafɛ yɛrɛ mun hali ni nafɛ dɔ nafɛ kan ka suma dɔ ni sumati nafɛ yɛrɛ kɔngɔ yɛrɛ tɛ yen. a ye kunnafoni sɔrɔ ko gɛlɛn senfɛ ko kɔngɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ dɔw ni to farabugu o ye tiɲɛ ye wa. kana sɔrɔ o kuma na se hali ne yɛrɛ natɔ bɔra ka mɔgɔ dɔw ni to basi t'a la avion ma se ka na an bɛɛ avion kelen banabaatɔ caman de daminɛ ne bɔra k'u to yen n yɛrɛ tɛ segu dɔgɔtɔrɔso la yan. kunnafoniw na ko dɛmɛɲɛw bɛ ka taga ɲɛsin farabugu ma baloko la o tuma dɛmɛw tɛ ka taa wa. dɛmɛ de taara ka na fɔlɔ o mɛnna minnu taara n'o ye dɛmɛw bɔra la minnu ma taa ni dɔ ye. o tuma minnu bɛ taa yalima dɛmɛ ninnu o ti dugu bɔ de wa walima dɛmɛ ninnu u bɛ na cogo di. a ti dugu bɔ dɛ ale ti sɔrɔ yan fɛn min bɛ tila ni ko ta hali fɛn ko min taara kɔfɛ fɛn min laban min f'i ye a kɛra ni kilo ni kelen garamu 9 kilo tɛ dɛ garamu 9 maa tɛ de b'a cɛ maa ba naani na. aw ye maa joli bi farabugu. maa fila de b'a cɛ maa ba naani na. Dari tɛmɛ min de ko min taara mobili la o taara dama o tɛ na to fana taara avion na u taa jigi mais a tɛ mɔgɔ kɔ dɛ o bɛ taa a bɛ tila ni ko ta n'i y'o ni n'a cayara n'i y'o kilo 3 dɛ kilo 2 n'i y'o ni o b'u fɛ ɲɛmɔgɔya u bɛ fɛn bila la ɲɔgɔn tɛ kelen anw ye an k'an ka baara k'an yɛrɛ sabu n'anw y'an ka baara k'an yɛrɛ ye faamaw nafa bɔra anw nafa b'o la an ka foro ti baara bagan tɛ yen maa si tɛ yen ni fɛn bila la ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka baara kɛ foro kɔnɔ dɛmɛ bɛ fɛn ɲɛnɛ k'an ka baara kɛ taa bɔ dɛ n'anw ye baara sɔrɔ a kan kɛlɛw yɛrɛ tɛmɛ dɛmɛ in kan k'an ka yɔrɔ lajɛ wala an bɛ se ka baara kɛ. kabini bɛ ka mun tɛ mɔgɔ kɛnɛ kɛlɛ d'aw ma anw b'an ka forow baara o de lafiya ka bon anw ma k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ doni ta ka taa di anw ma ko balo. an mɔgɔ min bɛ segu dɔgɔtɔrɔso la bi farabugu la an bɛ se mɔgɔ joli ɲɔgɔn dɔ ma. an mɔgɔ min bɛ segu dɔgɔtɔrɔso la bi mɔgɔ 9 de kun don kelen tora se wɛrɛ o bɛ farikolo jugu la a ma se ka sigi mobili kɔnɔ a tɛ se ka sigi n'a yɛrɛ don tora ye an tɔw minnu bɛ se ka sigi dɔɔnin o ni anw mɔgɔ 8 ye yan. kɔsa in na an ye kunnafoni sɔrɔ ko binba min bɛ yen n'o ye jeba ye k'o b'a la ka dun farabugu ko fo o kɛra so ka mɔgɔ dɔw bana o ye tiɲɛ ye wa. ne yɛrɛ tun b'a la ne yɛrɛ tun b'a ci fura na a bɛ
ko mɔgɔw b'a yɛrɛ n'a ma dun koyi ni ne tɛ kɔni jago ye ba don so fɛn t'i bolo jago mɔgɔw bɛ taa fura de la ko kɔnɔ ka taa ni ne nana yɛrɛ fana k'a sulu ye a baara kɛ kɛlɛ dɔn a bɛ gɛlɛya dɔɔni min sɔrɔ a bɛ tila o min bɛ sɔrɔ o bɛ kɛlɛ di denmisɛnninw ma kuma de bɛ ka mɔgɔkɔrɔba de fa a tɛ ka foyi kɛ denmisɛnninw la sabu ni min bɛ sɔrɔ a bɛ di denmisɛnninw de ma anw yɛrɛ bɛ dugawu de kɛ ala k'an dɛmɛ wala an tɛ ko nin mule an ka donsoba lamɛn farabugu ni ne baraji n'a bila kulubali kan don farabugu donsoba farabugu bilama bɛ cogo di farabugu birama kɔni i ye ɲininka nka ni ɲɛji de bɛna kuma in f'i ye ka d'a ka farabugu birama balo tɛ yan bi gɛlɛya kɔni a donna yan balo banna pewu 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 kɔnɔ ko ne yɛrɛ ye n ka dugudenw wele an ye ɲɔgɔn fɛ an ni dugutigi de kɔntew ni dugu mɔgɔkɔrɔbaw an bɛ taa mɔgɔ tan ye an taara k'an fana an ka finitigilakaw fɛ yen k'a f'u ɲɛna farabugu kɔni a sira cogo min k'i tile n'a sira di su in na mɔgɔ bɛ taa kungo fɛ togoraku kɔfɛ na kungo ye mɔgɔ 5 de faga an fɛ farabugu yan u nana avion goyaji 2 bila an fɛ farabugu o kɛra tɔni 4 an y'o dilan o tɔni 4 o bɛnna niyo ni kilo 1 malo kilo tilancɛ ɲɔ kilo tilancɛ fari bɛ ɲɔgɔn kɔ kilo 1 de o bɛ se ka dɔgɔkun 1 kɛ wa bi kɔni suma banna farabugu pewu surɔ kɔn yɛrɛ cɛkɔrɔba 4 1 faga parce que perewu ye mun ye a toɲɔgɔnkɛ n'o ye dugutigi de kɔnte Dadi Kulibali premier kɔnte a tɛmɛtɔ a donna ka foli da la a dalen a ko Dadi Kulibali don wa a ko ɔwɔ a ko ne don a ko bɛɛ a ko na yan nɔ a ko ne ka farima kɔni nɔgɔyara a ko nka bɛɛ kuma bɛ ne fa ale ko jogo k'i kana fɔ sa a ko bɛɛ kuma bɛ ne fa foyi tɛ ne bolo ne bɛ min dun ni ɲɛ min yɛrɛ sɔrɔ tobila n tɛ se k'a dun foyi foyi t'a la a tɛ ka tɛmɛ mɔnɔ fɛ n'a nana di surasiw ma n ye sabini bɔti 1 ni ko bɔti 2 ko a y'o de san ye a b'o de kɛ dumuni na k'o dun ko di dɔw banna suma na t'ale mɔnɔ fɛ dumuni t'a bolo diɲɛ foyi t'a bolo surɔ kɔni ala y'a ka kalifa minɛ an na an y'o jɛnaja kɛ vraiment a kɛra an bolo baara ye n'u m'an dɛmɛ dɛmɛnan na farabugu sira cogo min kun sɔrɔ n'a sira de fin na baara banna ka taa bɛ caya tugun ne yɛrɛ bɛ ka kuma in f'i ye ne yɛrɛ bɛ min jɔlen filɛ ne bɛ ka kuma in f'i ye n bɛ dumuni kɛ ala de b'a dɔn ni ɲɛji de bɛ ɲɔgɔn na denmisɛnninw ni ɲɔgɔn filɛ nin filɛ ka jɔ ale bi anw bɛ fanga kɔni kɔ kɔrɔ nka fanga u k'an bolo man di n'a sɔrɔ fɛn min don u k'a fɔ an ye sinon n'o tɛ ko kɔni n'a jadisiw m'an sɔrɔ k'an faga kɔngɔ b'an fa ka se gɛlɛya min b'an da la bi an b'a fɔ jadisiw tɛ bi a kɛra kɔngɔ gɛlɛya de ye jadisiw bi yan ala barika la jadisiw bɛ se ka don ka faama ninnu to yan an yɛrɛw bɛ k'u dɛmɛ gadi la su ni tile nka kɔngɔ a bɛna dugu tiɲɛ dɛ dɔw ye kunnafoni d'a ma k'u taara suma san malo kilo k'u taara san surasi dɔw bolo yen nɔ ko kilo 75 o ye tiɲɛ ye wa n'o ma a ti sɔrɔ n'o tɛ ni bi ni anw y'a sɔrɔ a tɛ kɛmɛ anw b'a ne tɛ se k'a fɔ nkalon don dɛ mɛ ne kɔni m'a ye parce que ne yɛrɛ bɔra kan kɔnɔ n ye ɲininkali kɛ hali makɔrɔni pake 1 ni n y'a sɔrɔ min 200 n b'a san ka na n'a ka denbaya la mɛ a tɛ yen surasi yɛrɛ y'a jira an na min b'olu bolo u ka jama ka balo de ne ye min ye ɲɛmɔgɔ ye e bɛ se k'o filiya ndama ko kunungo ko kan kɔnɔna la ka groupe bɔ surasi ka kan kɔnɔ waati min na k'o y'a sɔrɔ dugu denmisɛnninw caman talen bɛ surasi kan kɔnɔna la yen nɔ ka taa dumuni ɲini o ye tiɲɛ ye wa ndɔma an yɛrɛ kun bɔra dugu sogo fɛ yɔrɔ min na ne ye denmisɛnw juru dɔlen de ye kabini dugu sogo fɛ ani denmisɛnw ye bɛn daminɛ yen nɔ o bɛ bɔ kan kɔnɔ fo ka taa kun don kan kɔnɔ 1 kilomètre ka 10 mètres farabugu ni kan cɛ de y'o ye anw ni denmisɛn min bɛnna a ka ca mɔgɔ 100 ye an b'u ɲininka n ko kɔrɔ ye dumuni kɛ ko b'an ye dumuni kɛ ko surasiw ye dumuni d'an ma ko suramɛ surafana don ko k'an dalen kan kɔnɔ ko surasiw ye dumuni d'an ma n ko alhamdulilah barika ala ye denmisɛnw yɛrɛ ko surasiw bɛ dumuni bɔ k'a sigi olu tɔgɔ la o tuma n'u ye dumuni kɛ u b'a fɔ k'u ka na wuladen fɛ tugu tigi ka taa u taa surafana dun ten ka segin ni balo ma se farabugu sisan maa bɛ se ka segin n'a ye k'a fɔ ko hali bi maa minnu b'a la ka sa dɔw yɛrɛ bɛ se ka fara o hakɛ kan wa ni balo kɔni mɛn na ko an sira cogo min kunun sɔrɔ ko an bɛ si de kɛ tile saya kɔni fura t'a la o ni kɔni ye ala ta ye ni ka bɔ hakili ma dɛ ne donsoba yɛrɛ kuma ka Allahu akbar maliyɛnw y'a faamuya anw sigilen bɛ yɛrɛ yɛrɛ la yan an sigilen bɛ yan an ka taa élection na mɔgɔ gɛlɛn ko faga dɛ an sigilen bɛ yan ko Diko ye ne fɔ an sigilen bɛ yan ko Segali ye dɔ minɛ a kan na jamana filɛ nin ye jamana filɛ nin ye jamana filɛ nin ye n ka taa dɔn e b'i diya yan e bɛ Bamakɔ n ka taa dɔn est ce que nin kan ka lakale yɛrɛ est ce que ayi Mali kɔnɔ k'a miiri k'a fɔ ko kɔngɔ bɛ na anw faga kɔngɔ bɛ na anw faga n hakili la Mali ye solidarité ko de ye mais Maliyɛnw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan hali ka fɛn dɔ bila ka taa d'u ma mais a bɛ don cogo di mais c'est ça la question sirasiw bɛ se ka bɔ ka na dumuni e m'a mɛn ko denmisɛnninw bɛ ta ka taa mɔgɔ 100 ɲɔgɔn ka taa dumuni kɛ kan de kɔnɔ c'est vrai que jadisi kɔni tɛ don
mais olu yɛrɛ ka tɛ dɔn olu ye su i ye cɛ ka kuma ka mɛn ale sara cogo min ka tɛ dɔn tile damani ka taa tɛ dumuni kɛ ka taa foyi tɛ se ka tɛmɛ a gɔnɔ kan ko balo min fana taara fili ko bɛɛ kilo kelen bɛɛ kilo kelen ɲɔ kilo kilancɛ malo kilancɛ aw bɛ bamakɔ yan aw ko k'a bɛ politiki ko kuma farabugu mɔgɔ jamana banna ka ban olu de an ka kuma n'an ye hɔrɔn ye n'an ye danbe ne halala ye ka kuma jamana ko kan ka tɛ jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya la cogo min bɛɛ ko n ka kɛ minisiri ye ko n ka kɛ ɲɛmaa ye bɛɛ b'o kɛlɛ de la mais mali ko tɛ bɛɛ b'o kɛlɛ de la nin ma ɲi mali ma a ma ɲi mali ma a ma ɲi hali an ka autorités yɛrɛ ma minnu bɛ mara la a ma ɲi maa si ma a ma ɲi a ma ɲi mali ma nin ma a ma ɲi maa si ma ninnu yɛrɛ bɛ kuma min na c'est à dire que ba jumɛn de bɛ kini kɛ u dɛsɛlen de y'a to ye nin fɔ yɛrɛ sinon hali a fɔli man e m'a ye cɛ ko k'ale bɛ kuma na donsoba yɛrɛ k'ale bɛ kuma na ko kɔngɔ b'ale la a kuma b'i bolo an ka tɛmɛ ala ka jisuma k'a fura ye se bɛ ala ye an ka to ala ma ni se wɛrɛ t'i ye foyi foyi i bɛ taa to ala de ma an ka tɛmɛ ayiwa an bɛ taa ni an ka sigi ka fɔ ye sa ni aw ni jamana tension ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye mun bɔra a kɔnɔna na ayiwa ko dɔw murutilen don halisa tuguni k'olu tɛ taa o fana n'olu tɛ taa baara wɛrɛ tɛ se ka kɛ wa maliden ka taa mali ye miliyɔn joli ye baara bɛ se ka kɛ diɲɛlatigɛ la i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a kɛ ka s'a dan kosɛbɛ pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ i y'i segi min b'o position na o k'a dɔn k'a fɔ dan de b'olu yɛrɛ o kama a ma reporté wa o kama Choguel ma kuma o fɛ wa o kama président ma kuma o fɛ sisan wa o tilala ka bɔ kuma kɔnɔna na k'olu hakila ko président ta kuma de d'u ma ka ping pong kɛ maa bɛ se ka kalan k'i bɛ ko dɔn k'a bɛ se k'a bila i kun na k'a fɔ i bɛ taa segin ka taa i ni président ka nin discuter o siɲɛ kelen de mɔgɔ kelen y'a kɛ o kɛra pression kɔnɔna n'o kɛra Amadou Toumani Touré avec les femmes de Kati a conséquence kɛra cogo o y'u ka fɛn bɛɛ kɛ i bɛ ka 7 ans kɛ i bɛ ka deli ka kuma mɔgɔ fɛ kan wala bɛ ka fɔ ka tiɲɛ k'a ka taa sigi ka baro e y'o ye min o man kan invité yɛrɛ bon o invité la mais o bɛɛ y'o ka fini valise fini labanw don i bɛ tere ta yɛrɛ ye nka donc f'a bɛ briller a dɔgɔnin Amadu Goyita ninnu ni fɛnw nka taa olu fara faralen b'o ɲɛ kan ça veut dire mɔgɔ t'o cɛ la min ma kɛnɛ sɔrɔ n kɔrɔkɛ pari na mɔgɔw olu tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ taara fɔ n ye sadi maaw m'olu de ye ka taa presque kɛnɛ kan mais min don ka taa dɔn ko hakilina nana ka jigin tuma min ka taa dɔn ko anw taara sɔrɔ ka taa jɔn de ye ɲɛmaa ye ka taa dɔn a ko la maa min tun bɛ kɛnɛ kan o tun ye ministre de la sécurité ye maa min tun bɛ kɛnɛ kan o tun ye ministre de l'administration territoriale ye maa min tun bɛ kɛnɛ kan o tun ye ministre des relations avec les institutions ICASA ye min tun bɛ kɛnɛ kan o tun ye premier ministre ye Choguel Okala Mayiga min tun bɛ kɛnɛ kan o tun ye président de la transition ye Assimi Goïta maaw bisilen ka donc maître de cérémonie fɛ kuma taara ka di ICASA ma ICASA ko olu ye maaw wele nin kɛnɛ in kan pour que ka sigi ka Mali ko kuma de fɔ a ko nin ko in daminɛlen ka se jamana selen nin yɔrɔ ma c'est que baaraw de kɛra jamana gɛlɛya de sera jamana ma n'an ko jamana in gɛlɛya ka se ka bɔ a ko depuis minnu bɛ ka coup d'état la fo ka na se bi ma kuma dɔw kɛra ka sɔrɔ dɔw tɛ kɛnɛ kan kuma dɔw kɛra dɔw kɔ kuma dɔw kɛra ka taa dɔw ma associé a ko o sɛbɛn fura min bɛɛ bɛ yen an bɛ n'o bɛɛ de ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa sigi ka kuma parce que transition don bɛɛ ka sɔrɔ kɛnɛ kan bɛɛ k'i hakilinata fɔ pour que jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a ko wele kun ye o de ye pour que maaw k'a faamuya a ko n'an m'u kɛ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na Mali de man kɛnɛ maliden sɛbɛ bɛɛ wele don kɛnɛ kan politique tɛ se ka kɛ ka parti politique mɔgɔw bɔ a la parce que n'a fɔra ko politique ka kɛ parti politique de ye nka a bɛ fɔ min ma politique yɛrɛ cɛmancɛ kolo ye n'olu ma fara k'a ti ɲɛ o de la ka taa o bɛɛ welela kɛnɛ kan jamana kɛnɛ kan Mali kɛnɛ kan fadenya kɛnɛ kan k'a fɔ ko Mali ba an ka Mali an bɛɛ ka Mali an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o de man kɛnɛ o donc aw wele kun ye o ye politique mɔgɔw maa kɔrɔ tɛ maa kura tɛ bɛɛ wele kun ye o de
donc a bɛ fɔw ye a k'a lajɛ an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ yɛlɛmaw ka se ka don ko in na an ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ o de kun ye o de parce que min don a bɛ se ka kɛ ka mɔgɔ tɔw to yen dɔw to yen mais anw ka hakilina na anw ko hali bi an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min m'a faamuya o k'a faamuya k'a fɔ ka taa ko sigi ko de ka fisa kuma na ko hali ni ye gɛrɛ kɛ i y'a fɔ cogo min kuma kɔnɔna na hali ni ye gɛrɛ kɛ n'i tilala aw sigi ka ɲɔgɔn sigi ka fɔ de o ye mais comme anw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn kan n'aw sigila ka kuma Mali ko la bɛɛ ka na ni hakilina ye k'a fɔ n bɛ fɛ a ka kɛ tan an ka taa n'a ye k'a fɔ maliyɛndenw ɲɛna ni maliyɛndenw y'a bila cogo min a bɛ bila o cogoya la o fɔlen ka ban kuma taara k'a di président de la transition n'o ye Assimi ye a ye bɛɛ fo ka bɛɛ don kɛramanto na jamana bɛ hakilina min na ka o yira maaw la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye n ka tɛ dɔn gɛlɛya min bɛ yen bi n ka tɛ olu ye jamana ta cogo min k'a yira k'a fɔ jamana kɔnɔna na bi gɛlɛya nana ka kɛ n ka tɛ surtout lakanabaliya bɛ cogo min et que n'an ma fara ɲɔgɔn kan jamana tɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na que jamanaba caman bɛ yen olu tɛmɛna nin waati nin cogoya de kɔnɔna na ka na tila k'u yɛrɛ hɔrɔnmaya a ko an bɛ cogo min maa wɛrɛ tɛna se ka an dɛmɛ kɛlɛ in na n'anw yɛrɛ tɛ mais kɛlɛ in ka to ka hakilina min b'a kɔnɔ ye cogo min b'a la n'an bɛ fɛ ka se kɛlɛ in na il faut k'an ka da ɲɔgɔn na an ka se ka na a ko k'a y'o wele o ka an bɛɛ ka na kɛnɛ in kan ka kuma o fɛ ka wele di Mali tɔgɔ la ko bɛɛ ka na an ka taa an ka se ka na ale fɛ Mali ko don Mali ko ye bɛɛ jɛ ye ni Mali ko ye bɛɛ jɛ ye bɛɛ ka k'i da don Mali ko la maa dɔw man kan ka taa sigi ka den ka sigi o de la bi ale ye n ka na anw wele nin Mali soba in kɔnɔ pour k'a fɔ jamana de man kɛnɛ gɛlɛya bɛ jamana de kɔnɔ mais n'an bɛɛ kɛra mɔgɔ kelen ka fara ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ b'an bonya an bɛ min ɲini an b'a sɔrɔ a ko nin wele kan de b'ale bolo pour ka se k'a ɲɛfɔ a rencontre bɛɛ jɛlen a ma tɛmɛ minute mugan an tilalen a y'a ɲini anw fɛ ka ko an ka jigin an ka taa photo ta maaw y'a fo ka ban tuma min donc an taara jigin photo taara bɛɛ ye photo ta bɛɛ taara so mais mun bɔra la n y'a ye k'a fɔ ka an tilala ka na dɔw parti politique dɔw tilala ka communiqué kɛ k'olu hakila ko o ni Hasimi de kan ka sigi ka discuter ko kuma in kɛra kuma fan kelen ye ko Hasimi de kumana k'olu ma kuma mais maaw siralen don min na ka taa assise na wa bɛna ko ka fini de bɛ taa o taara o a bɛ kɛ o ma taa o a bɛ kɛ mais n bɛ fɛ ka min fɔ jamana o jamana maaw ko n'i bɛ ɲɛmaaya la ko kuma dɔw bɛ k'i t'a fɔ ko parce que min don k'i ka kɛ rassembleur ye mais a tɛ se ka rassembler kɛ nkalon kan kunun ka de b'a la dɔ y'i kanto ko cogo k'i bɛ kuma cogo min n'a tɛ k'a man ɲi ko n'i bɛ fɛ ka fanga ɲini ko ni Ala subahana wa taala bɛ fanga ta ka di yan parce que ne bɛ aw duɲɔ kuma de fɔ Mali taaɲɛ kuma n t'a fɔ min ka di aw ni ye kaba fɔ ko Ala se bɛ e de kana fanga di se bɛ e de kana fanga di yan kalo ni ma min dara kan kɔni bɛ k'a ye parce que min don n'i bɛ jamana dilan i b'a dilan principe et bɛɛ kan ka t'o principe kɔ jɛlenya jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya la tuma an b'a fɔ mais ka jamana kɛ ka fɔ n den n muso n balimamuso tɔ a kɛlen n'a fɔ e ye jamanaden tɔ bɛ jamana minɛ e b'a muso a tɛ bɛn ni Mali ko la ni min bɛ na o bɛ na ni min tɛ na a bɛ kɛ k'o to yen jamanaden ɲuman bɛ yen jamanaden jugu bɛ yen et dans tout pays n y'o de fɔ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ bɛɛ tɛ se ka to yen ta yen nɔfɛ parce que jamana la opposition bɛ yen majorité bɛ yen n'olu y'u yɛrɛ kɛ opposition ye d'ici décembre na donc ça de kalo in gansa date kuma de bɔ a bɛ fɔ assise bɛ kɛ waati min o date bɛ fɔ baaraw bɛ k'o kɔnɔna na donc va continuer à progresser ni min tɛ fɛ ka taa salam alaikum il a le choix parce que maa si tɛ se ka président ye min fɔ ka tɛmɛ nin kan maa si tɛ se ka taa mɔgɔ si siri ka taa bila to kɔnɔna assise kɔnɔna n'o tɛ fɛ ka hakilinaw ta mais n'o baara kɛra n'o ye juguya kɛ ni min kan ka da ɲangi min kan ka da o bɛ da parce que i tɛ se ka jamana dilan dɔ ka continuer k'a fɔ k'a bɛ jamana saboter ko fila don tu es avec la république ou tu es contre la république parce que république ye mun ye ka tɛ dɔgɔ démocratie b'a di ka kuma di ka tɛmɛ aw c'est normal
Mais si tu fais un complot contre la République, c'est que ni un complot donc c'est ça, c'est la démocratie. Mais si tu fais un complot contre la République, tu répondras de ces actes. C'est clair et net et précis. Donc, Minkera, les opposition. Bon, olu b'a fɛ ko jamana dilanni ko ɲuman a fɛɛrɛ b'olu bolo k'olu y'o labɛn ko labɛnnen de b'olu bolo olu b'a fɛ ka taa ne kɔ ta kuma n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ se o la o olu ni IBK de tun tɛ ɲɔgɔn fɛ wa jamana in ma halaki k'olu de to fanga la wa jamana in ma dafiri k'olu de to fanga la wa heyi u ka sabali u ka Mali lajɛ u ka Mali lajɛ adamaden diɲɛ kɔnɔ fan o fan fɛ kɛlɛ kɛra o kɛlɛ ma kɛ o aw laban ye sigi ka fɔ de donc u ka taa sigi ka fɔ la ni Mali hinɛ bolo u ka taa sigi ka fɔ la min bɛ fɛ u k'a fɔ kɛnɛ kan ye a taara compte la o a ma ta compte la o a kɔni k'a fɔ u tun bɛ kɛnɛ kan ye Mali ko kuma fɔr'u ɲɛna ye n'u ka kuma kan n'u ye dilanni fɛɛrɛ b'u kɔnɔ n'u y'o bɔ o na ta o n'o taara en compte an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ Mali bɔ nin kɔlɔlɔ kɔnɔ mais jugu ma anw kan jugu wɛrɛ ma anw kan aw b'a fɛ ka kɛ jugu sabanan ye tuguni aw dun ye tiɲɛniba de kɛ aw cɛman bɛ aw nɔ kan ka minɛ ka don kaso yɛrɛ la parce que a ye wari tiɲɛ ni o tile de bɛ ka nin ko mɛn sen na quoi o tile de bɛ ka nin ko mɛn sen na o parce que les santiers ma ban wari t'u bolo tuguni mais santier cɛw jɔra sa dɛ a bɛ minɛ a bɛ minɛ o dɔw ma yɛlɛ moto kan ka Mali bila o ma ko ni boli yan aw ye IBK bila fili jugu la mais ɲɛma ka olu bɛ communiquer kɛ la k'a ka Choguel dɔgɔya sisan k'a dɔn parce que olu bɛ kɔfɛ ko tɛ bɔ yan bi de Choguel ya ayi a ka tɛmɛ ni baro ye Mali ka di sa si wɛrɛ jumɛn kan ka na Mali ka di an bɛ taa n'a ye autorité morale Imam Mahmoud Dicko dimanche don a ye dugawu kɛ Mali ye a ye dugawu kɛ dugawu kuncɛ dɔrɔn a ye conférence de presse a y'o togo la a ye kuma caman fɔ kumaw cayara dɛ kumaw cayara e yɛrɛ ye conférence de presse y'a ye togo jumɛn na a bɛ mun yira n bɛ fɔ k'i barika o diyara n ye n bɛ fɛ ka min fɔ jamanadenw ye ko dɔw bɛ a ka gɛlɛn surtout min bɛ ɲini o fɛ denmisɛnninw fɛ a man ɲi jamana kɔnɔ maabaw ka buruja cogoya dɔ Dicko an ka lamɔ cogo an kɔrɔ an t'o buruja n t'a ɲini ala fɛ ne de ye an ka kɔrɔ la an ka ladamu t'o fɔ mais min kɛra an ma hakilina fɔ kɔnɔna na avec respect et considération an bɛ hakilinaw ta alhamdulillah a dimina a bɔra a y'a ka hakilinata fɔ ça aussi ce sont droit a ka droit parce que des fɛn dɔw kɛra la a ma sɔn mais néanmoins ne bɛ hakilina min di k'a fɔ a ye il est important k'a ka fɛn dɔw lajɛ jamana taabolo n'i ye jateminɛ kɛ ale ni Sheriff de Ɲoro de ye Ibrahim Boubacar Keita sigi Mali olu de donna maaw kan ko silamɛ don olu de donna maaw kan olu Sheriff de Ɲoro yɛrɛ de ye wari fɔlɔ di pour que Ibrahim Boubacar Keita ka kɛ candidat ye a yɛrɛ y'a fɔ Dicko ko olu ye misiriw yɛlɛma ka kɛ cuisé a tilala ka bɔ ne tun y'a fɔ arajo in kan a mɛnna n ko n'o ma bɔ ka yafa deli n ko lahara bɛ gɛlɛya ni hakili b'a la o tilala ka bɔ ka yafa deli ne hakili la o banna mɛ kuma hakilina jɔ kun don an b'a fɔ la n'o tɛ o y'o bannen ye parce que maa bɛ fili i ka tiɲɛ de la o ko bɔlen ka ban a tɛ fili kɛra ka taa o na ni Ibrahim Boubacar Keita ye mɛ a ka kuma kɔnɔna na a ye fɛn dɔw fɔ pour moi ne maa ye ɲɛmaa ye Dicko yɛrɛ da delila k'a fɔ ne ye a ko n'ale filila ko k'a fɔ a ye parce que ne maa ye ɲɛmaa ye maa ye min bɛɛ kɛ ni fili b'a kɔnɔ a kana supporter ten fili in ka an ka rectifier pour que jamana hakilinaw ka se ka bouger mais dɔw bɛ yen n'o b'i fɛ ka ban i ye ɲuman kɛ i ye juguman kɛ donc o b'i apprécier a kan ni maa min ka b'a kuma fɔ o b'a ko k'o dafa
an ta tɛ dɔgɔma ye mais anw ta ye remarque de a ye Ibrahim Boubacar ta an ka taa kɛra tiɲɛni u y'an dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ ka Ibrahim bɔ an kunna ne hakili b'a la ale de ye Bubu ta aussi parce que Ibrahim Boubacar Keïta k'a ka mɔgɔ di a ye Bubu di a taara Bubu présenté fo Chérif de Nioro la k'ale den don kɛlɛ nana kɛ Bubu bɔra la Ibrahim Boubacar Keïta bɔra la mais o don ala ka tiɲɛ a tun tɛ fɛ ka donc IBK tun ka taa a tun bɛ fɛ Bubu de ka taa donc hali kɔsa na dɔ ye video dɔ bɔ Choguel ka kumakan b'o kɔnɔna na k'a kɛ i n'a fɔ comme o dɛsɛra Choguel la o bɛ ɲina min kɔ maa ka video ou maa ka kumakan n'i y'a enregistré n'a t'a kalama a bɛ se ka plainte et que institution dɔw bɛ yen aujourd'hui en France aux États-Unis olu b'a ɲini jɔn fɔlɔ de y'a ta jɔn fɔlɔ de y'a papier a bɛ kɛ ten parce que au tribunal i b'i si kɛ kaso la parce que ce qu'on appelle adamaden ka vie privée i tɛ se ka don a kɔnɔna donc aujourd'hui n'i ye jateminɛ kɛ kuma yeli kɔnɔna na Diko tun tɛ fɛ IBK ka taa Musala kan t'o la a tun bɛ fɛ Bubu de ka taa o baaraw bɛɛ kɛra ka ban donc don min donc a ko k'a bɔra Amadu Tumani Ture bara k'ale ATT kumana k'ale ko ATT ma k'a fɔra ko ATT dalen t'a la ale y'a ɲini lundi don ka taa ATT voir a ko k'ale bɔra k'ale y'a fɔ ni ATT ye n'a ma ale minɛ n'a bɔra ka taa dugumana la ala bɛ fɛn yira a la ka taa a bɛ lakali mais o don ale tun ni ATT bɛ kɛlɛ la Chérif ni Nioro ni ATT tun bɛ kɛlɛ la o de nana ni Aya ka ko ye joona parce que min don ATT da ko ne ma a bɛ tiɲɛ sɔn k'ale taara ka taa donc k'a fɔ fɛnkɛ ye Chérif ye k'ale bɛna Kayimana min taɲana ye muso ye premier ministre kɔrɔ ye k'a bɛ n'o kɛ premier ministre ye ko Chérif ko muso tɛ se ka kɛ premier ministre ye k'ale ko ale de ye président a b'a kɛlɛ a bila ka dugawu de ɲini a fɛ o mankanw nana ka kɛ Diko ta nana ka kɛ c'est pour cela donc o Aya bini kɛra Aya ye Chérif de Nioro ani Diko de wele après olu yɛrɛ tila k'i yɛrɛ dogo Diko la o dabɔ Diko ka ko la Diko y'o fɔ a tun dimilen don n'i ye jateminɛ kɛ n'an bɔra o kumakan na a ye premier ministre wɛrɛ di n'o ye Wane Muktar Wane ne ninnu togo da de y'a fɔ yan i y'a fɔ n ko Bandaw de ye premier ministre nommé ye cogo don parce que le premier ministre est toujours nommé sur proposition président b'a nommé président y'a nommé ne ni n kɔrɔ de la ka kuma yɛrɛ fɔ maintenant mɔgɔw b'o de interpréter la k'a kɛ i n'a fɔ komi ne ni n kɔrɔ b'u la bila ɲɔgɔn na ne ka ladamu t'a to ni n kɔrɔ bɛ discuter o ko kan mais min don tilala k'a fɔ arajo kelen kan yan ka tila k'a fɔ FR3 kan BCFM ko information kura wɛrɛ bɛ n bolo n bɛ n'o di bi n'o ye révélation ye n ko ja n ka recherche kɔnɔ n y'a sɔrɔ Diko de ye Muktar Wane di o don Bugula tɛ dɛ mɔgɔ caman wɛrɛ bɔra proche de Diko ye nene ma fɛn fɔ c'est que dimanche de Diko y'a fɔ bɛɛ ye k'ale de na donc Muktar Wane di mais o kuma kɔnɔna na hakilina wɛrɛ bɛ bɔ a la Diko ko ale taara mɔgɔ fɔlɔ min nɔfɛ o ye Mayiga ye a ko Ibrahim Boubacar Keïta de y'a fɔ ale ye ko Mayiga ye mɔgɔ jɛlen ye ne ko nin ko in bɛɛ kɛra Diko ma se ka maa si sɔrɔ a ka jɛɲɔgɔnyaw la fo ka taa Mayiga nɔfɛ wa o tɛ hakili jagabɔ ko kuma fɔ est ce que gɛlɛya ko kuma t'o la M5 bɛɛ lajɛlen e ma mɔgɔ si sɔrɔ i danna mɔgɔ i dalen bɛ maa min na min tɛ hali a ka kɛlɛ la M5 mɔgɔ dɔrɔn ka taa dɔn k'a fɔ i ma mɔgɔ sɔrɔ hali e ni maa min ye kɛlɛ kɛ k'a fɔ maa min ma kɛlɛ kɛ ka taa n'i ye fanga ta ka d'a ma i b'a dɔn k'a fɔ a tɛ fanga minɛ ka ɲɛ min ye kɛlɛ kɛ k'a fɔ o de bɛ se ka fanga minɛ ka ɲɛ e ma maa si sɔrɔ jɛnti ye wele k'a fɔ e ye taa mɔgɔ ɲini ka na anw dalen bɛ e de la i ka na ne mɔgɔ y'an bɔ effectivement ninnu ka CV M5 mɔgɔw ka CV taara gɛlɛya nana ka don Diko ye min fɔ mun taga tali o bɛ yen ne tun y'o fɔ ne t'a fɔ ba ye a ye min fɔ ka taa donc le cinéaste
segmar na to obey ne to fo bay ay mi fo to ye kili obey ne ta fo bay ay mi fo na to shugale obey ne ta fo bay maintenant ni bela na to ale na ka CV yoro mi parce que atara maiga no fait maiga e mi foi maiga ko ne se ka ke parce que M5 kɛlɛ ne ma kɛ ne ye Ibrahim Boubacar Keita ka mɔgɔ ye ni ne ko n donna la sisan ka tɛ dɔgɔya min b'a la n dalen tɛ militaires la n tɛ se ka kɛlɛ k'a tɛ denmisɛnninw ka tɔgɔma k'a to ka tɔgɔma ko parce que o bɛna ale dɔgɔya ale ma kɛlɛ in kɛ n'o kɔnɔna na e nana ni Wane ye Wane ta Wane nana Musa Tarawele ka su o de la donc Wane taara i y'a proposé Wane yɛrɛ kɔrɔtɔla k'a miiri k'a fɔ k'a tɛ ɲɛnabɔ yɛrɛ n ka taa Wane kɔrɔtɔla n ka taa donc Wane. Mais après, il y a un meeting là où Wane est loin de son peuple. Le président est loin de son peuple. Transition, il est fait donc à un meeting là, nous qui avons donc un président froid. Un président froid. Il est bien capable. Mais quand ça n'est là, il y a un fort moyen qu'aller de choisir. Mais pourtant, il y a comment faire même. Parce que les bêtes, ils disent mais parce que comment faire là? Comme moi, il y a formata éducateur, il y a fort. Moi, je respecte parce que à ta vision, à tomber au haut, fait jamais tomber sera là. Mais aujourd'hui, nous sommes au bas, tu fouilles sera là. Il est important que nous famille. Un président de la République ne peut pas se faire commander par d'autres. Il est président de la République. Assimi hier n'était pas président de la République. Président de la transition, il allait tout douiller. Mais est-ce que le président de la transition est moi j'ai eu la chance à un moment donné j'ai eu la chance j'ai eu la chance j'ai eu la chance Allah ka hina Soumaïla Cissé la abi ɲininka n bɛ hakili la un conseiller ne veut pas dire fɛn fila de ye d'abord moi je suis pas un conseiller n bɛ sara n tɛ sara la o la parce que min don adamadenya kɔnɔna na an ka cɛ kɔnɔna na hɔrɔnya la danbe kɔnɔ n bɛ se ka min fɔ a ye n b'a fɔ ye n ko parce que n tɛ na don aw ka sarali ko la ni donna aw ka sarali la min ka di n da ye n tɛ se k'a fɔ aw ye donc ne t'o fɛ baara kɔnɔ et en même temps ni baara bɛɛ bɛ kɛ la un conseiller bɛ kuma min fɔ président il n'est pas forcé de prendre. N'a kada ye bata na manda yakata donc il n'est pas forcé à kata diko no fait ou à kata chef de numéro no fait ka fako parce que o le kele ke ngata donc kwa ni ka ça ne marchera pas donc comme diko ti ni gala o ko bela diko ni depuis asimi yere tara ade ayaka ma fo chola o manyo so et en même temps aya fo aussi ngata to ko wor ko te ngata ko fena wa tandon de dale mais li ma janya akuma kondana. Mais pourquoi on a des dagamans à trop de fois à qu'on a fait frapper quand a dit à la chauffeur de au cours de notre warning doyala de wa worko de notre ami ni au démasoroa donc tout ça ça fait réfléchir mais nous on est mis dans les Maliens en chamana moi ma content tu vois là mais ça ne donne pas aussi le droit aux jeunes ou d'autres parce que c'est la démocratie aïe quelle est depuis 1991 elle est pour follow kala conférence nationale là anya est dans ce processus mais à hakilla il a sa vision mais ma mie famille aussi en général tu vois où beto tu m'as donné dans les cas de dimanche là où chrétien t'as aimé mon hakilla mais mie voici en gros yemi ya konana mais il est libre donc à hakilla que les gens le respectent. Non, de forme, que les gens le respectent, ils méritent. Mais voici les constats, on va hacker là, parce que nous devons hacker là. Au talé, il veut quand même rencontrer donc force mais avec Kateta là, parler de la culture là. Avant on va trouver une photo de rencontrer pas une trop mais dans Denis Noir, confédération pas mais la Kateta là. Fa ko ngata donc ko na mata terrain ko terrain beta kata employé ni hakili bala o don diko nu tara aw no fe ngata fa kata ta conférence la o e mo chama che anko ko e bi kera chobi na décision bi taka appliquer Mali la on beta mais les décisions ti taka dialogue national les décisions ti appliquer
donc on t'a yɔrɔ t'a la parce que déjà a tɛ foyi ɲɛ ka taa kuma ten dɔrɔn an k'an tɛ taa donc la même chose aujourd'hui parce que a fɔra bien an ka parti ko k'an bɛ taa parce que a dialogue an bɛna min kɛ assise a fɔra k'a bɛ appliquer n'a tɛ appliquer an t'a taa an yɛrɛ sɛgɛn ka kuma caman donc o kɔnɔna na Diko bɔra o tilalen ouverture la a bɔra a kumana ko hali maa min tɛ yan k'ale kuma n'o tɔgɔ la n ye kuma ta au nom de l'opposition mo Diko i tɛ se ka kuma anw tɔgɔ la parce qu'on t'a pas autorisé. Moi, il est important qu'il fasse bien. Tu ne peux pas parler à notre nom, tu es un grand frère, on ne t'a pas autorisé. Après, Diko, avec sa grandeur, a excuse présentée, qu'effectivement, quand c'est comme on tourne là, on passe à l'autorisation. Lui-même dit dans ses débats, quand le peuple donc aller à Ramadé, donc il se corrige. Il est important que Halma me supporter, aille me supporter Tchèque, Akana me supporter dans ta fin. Quand même, je suis contre le principe aussi, quand moi, bafoué, Ayaka Hakina de dit, il a sa vision. Cette vision, vous êtes obligé, il va respecter ou il t'a respecté, c'est son droit. Et tu n'as pas le droit de le critiquer, mais néanmoins, on va Hakina est bien. C'est comme ça que moi je vois la démocratie. Il y a quelqu'un à 91%. Hakina on gata, on a baro kakenaï, pour que tu m'as au fait de condamner. Parce que en gros, dans le dobe et pour le cas fracant, où il est qu'à y échouer. Allez bien avec toi, ok? À la carte de la basque. Là, tu peux bella jelembe ndu fanga ibrema jidela politique moko koni ujelu benendo politique moko koni be nyogon taw be nyogon fege anga dire nyamko fana kay misri kono ka la di bilal man sal ni wajulu bawla la kana baw ulu fana ngo konna de ka à la justice voilà fini awe fini tawde kama justice wala tamali de la kana fami giriti ga bawe afana afida la de fanga be dira de awde ma awde koni jama fembe awde kan ka aw joro la ka critique atike tugola no kera sisa jamana ngo bokol lo kono mais ni mi de ni boy ta kono kibta don do ta kono nana fendo bi soro ila soro parce que yibe de terem ne ke ni e parti mo ye fere juma ne tige wala sa ka o ye min fɔ k'a fɔ ko le 12 nata o bɛna n'an ma décision dɔw ta mais pour moi n t'a dɔn k'an bɛ décision min ta ka n'a bɛ se ka kɛ parce que min don o ko diyagoya ko ka date de fɔ date dun tɛ se ka fɔ parce que a fɔra ko n'an ma date fɔ o bɛ sanction wɛrɛ kan mais an bɛ sigi ko kɔnɔ de k'ale bɛ o bɛna sanction o ye jɛma ye bon an fana fɛ ko mɔgɔ dɔw fana bɛ parti di mɔgɔw fana dɔw fana ko fo a ka kɛ a date kɔrɔ la bon ni élection kɛra ne se ka tɛna taa an bɔra min kɔnɔ a tɛna bɛn o de Aïssa e yɛrɛ fɛ an bɛ yɔrɔ min na taa élection tɔ tora an ka na ko 3 mois an bɛ jumɛn na an bɛ décembre la janvier février élection tɔ tora 2 mois 2 mois élection bɛ se ka kɛ a foyi ma ɲɛna foyi sur les 19 régions élection bɛ se ka kɛ k'a fɔ ko problème tɛ yɔrɔ min na ka na 5 régions autant 14 régions tɔw bɛ kɛ élection tɛna kɛ yan comme il paraît que ko parti politique mɔgɔ dɔw ko hali n'a kɛra Bamakɔ de Sikaso ko dan ye ba ka kɛ mo n'a kɛra Bamakɔ de Sikaso fo ka dunya wuli olu tɛ kɛ est-ce que y'a faamuya donc an bɛ situation min na k'a fɔ kuma dɔ de bɛ na ni kuma dɔw ye je ne vois pas en toute honnêteté an bɛ yɔrɔ min k'a fɔ an bɛ min kɛ nka tɛmɛ parce que a fɔra gouvernement yɛrɛ ko k'o tugu n'a ka programme dɔ di olu ma ten dɔrɔn ko n'o kɛra n'a ka ko disposition foyi tɛ taa kɔnɔ gouvernement que ils sont responsables olu tɛ se ka programme nkalon tigɛ k'a di tant que ne jamanadenw ma se o y'an précipité fɔlɔ k'an ka taa i bɛ ka waati la les conséquences ont été an ɲɛ bɛ min na aujourd'hui ni n'an taara élection na n'a kɛra élection bâclée ko élection ma ɲɛ mun wɛrɛ bɛ na fɔ donc il est important qu'an ka réfléchir au ko kan k'a lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min aujourd'hui ce n'est pas possible de faire les élections le 28 février c'est pas possible se ka bɛn a tɛ donc maintenant bon n'a se ka bɔ sigi ka fɔ i n'a fɔ an y'a ye k'a fɔ an ka ministre min bɛ an ni jamana comme olu de bɛ interview olu de bɛ se k'a yiri bɛ wele ka kuma ni mɔgɔw ye ayi comme olu CEDEAO de décision ta k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ bɔ ko k'a fɔ ministre des affaires étrangères bɛ bɔ dɔw mago bɛ ministre des affaires étrangères u bɛ se k'o wele u ka taa mais président y'a fɔ bɛɛ ye k'ale tɛ bɔ o tɛ wa maintenant u k'ale wele u ka taa kuma k'a lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min a k'a lajɛ solution min b'a la maintenant bali b'olu de ka kan na
donc an bɛ sigi ale e kɛra cogo cogo nka i tɛ se ka décision o tɛna se ka fɔ bɛ embargo kɔni ta kan hali o tɛgɛ fa sanu na o tɛ se ka kɛ ne t'a dɔn décision laban jumɛn wɛrɛ t'o bolo o bɛna min ta parce que o tɛ se ka embargo ta contre le Mali bi n'o ye embargo ta contre le Mali c'est que la situation sera très grave mun na n ka tɛ dɔn jamana bɛ yɔrɔ min n ka tɛ dɔn an tɛ dumuni sɔrɔ ka dɔn n ka tɛ gɛlɛya bɛ yen n ka tɛ ka fɔ bɛ embargo ta contre nous la situation sera très grave et donc maintenant an sigilen don kɔni o bɛna décision jumɛn wɛrɛ ta parce que min don ni ne de y'o tun ye n ka tɛ an tun bɛ chef de ɲɛmaaw an tun b'o suspend fɔlɔ o ka famille ni bien ko ye an tun t'o kuma fɔ donc filanan na an bɛ sɔrɔ ka tila ka fɔ mais comme o ye décision bɛɛ ta k'a lajɛ on va voir concrètement o bɛna min kɛ ayiwa an tun bɛ sigikafɔ min ɲini na n'o ye Amadou Cissé ale bɛ Pinal TV la Amadou Cissé ko conférence d'entente nationale effectivement c'est vrai Amadou Cissé c'est un journaliste a bɛ Pinal TV la an ka foli b'a ye Ismaël fana ko an bɛɛ sababulen don Ismaël Sabake fana ye a ka contribution di a bɛ u bɛɛ fo ayiwa an bɛ téléphone di sa o ma an bɛ téléphone di maa o maa an ka tɛmɛ ti dama ni pour que k'a lajɛ ɲininkali mun b'u fɛ k'a tɛnku voilà an b'o lamɛn ayiwa maa min b'a fɛ ka ɲininkali tɛnku ninnu tɔgɔ la nin waati la aw bɛ se ka don nɛgɛjuru sira fɛ aw bɛ 20 29 74 78 ni ɲininkali min b'aw fɛ ka tɛnku ninnu tɔgɔ la bonya ani karama kɔnɔ an ko bonya ani karama kɔnɔna na ayiwa salamu alaikum ne tɔgɔ ni jamu an b'a n sɔgɔma yɛrɛ sera an b'a i tɔgɔ ni jamu Yalkuye d'accord Yalkuye i ye kɔrɔfɔ mɛn kana janya quoi parce que an tɛ téléphone labila fɛn tɛ quoi merci an tila a ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko militaires ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye o la pour moi d'abord n'o tɛ Mali fan bɛɛ de ka militaire jɔyɔrɔ bɛ yen ka kɛ pour sécuriser le Mali kosɛbɛ ni gɛlɛya nana ka s'a kɔnɔna na o ye an bɛ nin tigi ta o ye allo oui dɔ bɛ alors Amina allo salamu alaikum a fɔ k'a ka jɔ dɔɔni téléphone tigi bɛ jɔ an bɛ Amina ta fɔlɔ Amina barikaw don ami arabi question frappée problème c'est solution de la paix solution c'est proposition frappée de bemol ka fɔlɔ ayi a b'a fɔ alimami ye bonya ni karama kɔnɔ a k'i sɛbɛ politique la si les autorités morales et politique mɔgɔw dɛsɛra an ka recours ye olu de ye i b'a fɔ ko pape bɛ cogo mais a k'i sɛbɛ politique la a ka dimanche sorti ma bɛn du tout donc ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ngolo bali minnu bɛ k'a neni mɔgɔkɔrɔba neni t'an danbe ye minnu tɔgɔ y'o fɔ mais mɔgɔ fana acte dɔ bɛ yen kana poser min bɛ occasion di mɔgɔ ma k'a i neni o ye kelen ye filanan fana ye min ye n'u EFR kan ka geste de solidarité nationale déposée depuis l'intérieur du Mali jusqu'à l'extérieur du Mali pour venir en aide aux gens de Franco. Et toutes les régions du Mali qui ont faim. Min dalila nous en dalibila ala ya do kila do an dalibila. Min dalibila bodi do nimi ma dayla tampi. Ni ba fane ka ke ikarole ou bien ikarole mi be francia. Il faut que amna kara 1 franc 2 franc nyanga fara nyoka. Ni mo ya di kwa. Merci grand sœur. Merci Ambifo qui teriw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'i yɛrɛ ye. Merci. Bon vendredi. An b'a fɔ ale ta kun ye proposition ye. Ouais. Donc mɔgɔ wɛrɛ bɛ yan n balimamuso. Ne maa wɛrɛ bɛ aw ye se k'o tigi bila ka don. 20 29 74 78. Allo. An b'a sɔrɔ sera. An b'a. I tɔgɔ ni jamu k'a wele ka bɔ min?
Bari, ça va bien? Ça va. Doni, Bari. Hakili b'i la. Amba Bari. Amba. Godo. Non, la zone. Non, la zone. Merci beaucoup. Bari. Bubula b'a fɛ ka don. A bɛ Bubula. Allo? A bɛ Bubula ta. Kɔrɔ Bubula. Allo? Denbaya don. Kɔrɔ baasi tɛ yen. A tulo b'i la nin waati. O tulo b'i la. Tulo b'i la. Walayi. O ni foli ka kan. A bɛɛ lajɛlen bɛ walayi o bɛɛ tulo b'i la. Dɔɔni bɔ a la. Ouais, kɔrɔ. Walayi. Bɛɛ. Ayi. Oui. Awɔ. O y'a kɛ. Walayi o y'a soutenir. Awɔ. Merci quand même madame la Fantala fo. Avec musokɔrɔba fo an bɛ denbaya fo. Vraiment a ye fo tiɲɛ don bɛɛ ka don. Bɛɛ ka don misiw kɔnɔ. N'a bɔra an bɛ t'olu de fɛ. Allo salamu aleykum. Allo. Salamu aleykum. I tɔgɔ n'i jamu i b'an wele ka bɔ min? Ka bɔ Kalabankɔrɔ. Awɔ, e hakilina?
Mbi lamena oui. Mbi lamena oui. Sans consensus, attendez, sans consensus, vous connaissez le problème, vous allez vous asseoir dans votre bureau, vous prenez la décision au nom de tous les Maliens et c'est fini. C'est comme ça que vous voyez la chose. Quelle procédure? Procédure est humaine. Non, je t'écoute, procédure, explique-moi les procédures. Comment on doit faire? Vas-y, oui. Il y a toujours eu des complots contre l'État. En 1968, ce que j'ai dit, excuse-moi, donne-moi une minute. En cas de Mali, en 1968, l'Union soudanaise et RD a été interdite de la politique ici. Moussa, décision, ça n'engageait pas l'Union soudanaise et RD. Une partie des Maliens ont été exclus. Donc, on a interdit à d'autres de faire de la politique. En 91, Moussa Traoré au Genakaboya. Moutibeka Nana, Soumaïla n'a pas participé. Et comme Mali problème dans le secteur du MENA. Secteur du MENA. Chacun a sa façon de dire sa vérité. Mais si on mettait ensemble les gens et que moi, on a discuté où est le problème, dans tout ce ni et que tout qu'on a un problème et que les débats décidés, et Moussobe et Dembé, quand ils ne seront pas associés. Je vous écoute. Ah, c'est vrai qu'elle est là. Merci. Non, il est important que moi, on a position politique, on va exiger, donc moi, je sais quoi. Makati, Donc, à ce qu'on est dans 76, 32, 76, 00 là. Allô, oui. Oui, allez-y. Oui, bonjour, monsieur. Comment ni jamu iba wele ka bomi? Ah, sama na basi ka waseno. Bon, kana ningali jenya ningali kilenga to ka fenga wati sira kuseba. Ya fanya. Ko tsara suka dumuni bila kata de senu.
Merci beaucoup. Bon, on est dans le cas, on t'a donné ma carte de numéro là, tu as numéro de moi a numéro donc ne taille na créé un téléphone problème dans le book. Il y a des problèmes. Am direct la do e do inga ali c'est amale fo eli amando ma fo magaji a 50 76 32 76 73 77 73 76 73 77 73 am 50 donc allez c'est ka do faire dans le sarakato. Alors donc on continue une question on est bien donc pour que donc ni magaji masaka do je crois que Toma chako ta don ni ale no no ay na kanyanga le boni mina sanira na ko magaji nana ay mai da fra magaji ka do e profiter ka do jo aywa dat ki do la donc angita suivi kosɛbɛ wallahi je suis très ravi mais i ka tiɲɛni a ka d'an ye kojugu wallahi i ka tiɲɛ fɔli yɛrɛ de ka d'an ye parce que hala cɛ min filɛ ka taa sisan a b'a dɔn a tɛ se ka i ka téléphone ta ko min na c'est pour cela il est parti tu es en train de lui dire les quatre vérités a tɛ fɛn min kalama an dun bɛ kalan e de ka taabolo fɛ i bɛ ka min fɔ an ye o de bɛ k'an kalan ala dun ala k'i mɛn a la ala ka garijɛgɛ fɔ ye c'est le grand frère de Bamako Kulubali magaji bi se ka don numéro di ma je 76 bon nous to wati be kata na magaji na be ka dameli ga abe ka wele kan ka jisram na ba fanda bara ba bata ba fanda ba fanda bi dresi la France ni sɔgɔma amba ani sɔgɔma ba fanda o to wani sɔgɔma an sɔgɔma ne ba Lobila ne den ye tiɲɛ fɔla de n'u to ko wallahi a bɛ tiɲɛ de fɔ Mali bɛ a ɲɔgɔnna tiɲɛ fɔla tɛ yen an b'a lamɛn su an b'a lamɛn tile n'ale ɲɔgɔnna fila bɛ Mali kɔnɔ wallahi maliyɛn an tɛ sɛgɛn o yaro dɛ wallahi n'u togo b'a se de la sisan ne tun b'a ɲina kabi kunu bɛ ka fɛn fi ɲini Mamutu Diko ta in de la Mamutu Diko man kan ka dɔgɔya o awɔ Mamutu Diko man kan ka nɛni mɔgɔ si de fɛ mɔgɔ da man ka dɔgɔya don min na i bɛ ka min minɛ i bɛ ka y'a fɔ ko Mamutu Diko ka bɔ a ni maliyɛn bɛɛ cɛ k'a bɛna min sira an na k'an b'a dɔn sisan nka Mamutu Diko ko ale bɛ sa de maliyɛnw nɔfɛ ale tɛ bɔ anw ni i bɛ ka cɛ mɔgɔ si de m'a si jɔ k'i bɛ Mamutu Diko dɔgɔya n'an bɛ cɛ de fɔ wallahi n'u ko o ye tiɲɛ fɔla de o de y'i ka ko diya ne o de y'i ka ko bonya ne ma i ni mɔgɔ si tɛ kelen ye i ti don namara la mɔgɔ fɛ fana ne bɛ arajo in de lamɛn diɲɛ don o don parce que tiɲɛ de bɛ fɔ arajo in na ayi aw kɔni aw y'an baw ye aw b'a lamɛn yɛrɛ fɔ an ka arajo fréquence tora la fiyewu ani sɔgɔma ne b'aw bila yan merci beaucoup ne ba o diyara n ye o diyara n ye magaji i bɛ se ka don 76 73 73 77 73 magaji donc i bɛ se ka don a kan pour que an ka se k'i ta an ka bɔ kɔnɔna na émission tɔ man ca tuguni ka maaw fo yana ka don an b'an balakaw fo kosɛbɛ an b'o fo magaji an bɛ de kɔnɔ na 76 73 77 73 ba fanta allo tanti madame Meiga an ka foli magaji i bɛ se ka don 76 73 77 73 donc n'i sera ka don o la an b'i ta an ka to pour que ka se ka fɛngɛ Maimouna Diallo n'an b'a fɔ boli allo oui bon karamɔgɔ n ka bosokɛ donc très bien an bɛ fo bon ne tɛna janya n'u tɔgɔ i bɛ tɔgɔ min na ta ne b'a ɲini i fɛ to ta wa yan kulo bɛ bɛɛ la koyi an ɲɛ bɛ bɛɛ la don min na se malankolonw ni maa minnu bɛ ye an bila nin système kɔnɔ u ka tile bɛna ban latigɛ ye ala de ta ye donc ni tiɲɛtigiw ka don nana don ta wala n'u to i bɛ n'i ka tiɲɛtigiya n'i ka hɔrɔnya i bɛna a nafa de dɔn o don wa a ka di n ye fana i ka dɔgɔnɔw ladi ne sinankun y'aw ye dɛ mais dɔgɔnɔw ladi u ka kɛ i cogo ye voilà donc n kɔni b'i fo an bɛ ala deli ala ka jamana in sigi tiɲɛ de ma ala ka jamana minnu y'an bila kumasulu kɔnɔ ala k'an bɔ kumasulu ni nkalon ni jogo juguya kɔnɔna la ala ka bɔda d'a ma merci cousin amba magaji desna ka don magaji desna ka don ayiwa n'u to an bɛ taa ni foli ye ko waati sera an bɛ balakaw fo fɔlɔ allo Maimouna Diallo n'an b'a fɔ boli bana allo
allo Salamu alaikum. magaji ni tuma don na an tun bɛ tɛmɛ na dɛ magaji salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Ayi kuya ala ka n'aw kuya. Ya Rabbi. Dɔgɔɲuman kɛ ala ka mun bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ya Rabbi. Bon n tɛna kuma janya. N b'aw fo wagati tɛmɛna Mamudu Togo ye a da don dialogue national la. A don aw k'a bɛ débat mun kɛ ne y'a wele a don. N k'an b'aw deli a y'a to ala ni kira k'a to jamana ko kama k'a to silamɛya kama. N b'aw fo la. An ka mɔgɔ ko dabila. Amina mun fana filɛ nin ye a ye proposition fɔ ne b'a soutenir o la. N ma deli k'a ye mais hakilila ko don jamana ko don. Mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ji t'a fɔ jamana ko la mais n'i y'a kɛ k'a ɲɛ mɔgɔw bɛ i apprécier a la o. Mɔgɔw filɛ k'aw apprécier u b'a ka émission lamɛn tɔɔrɔ tɛ o. Hakili tɛ radio so ye o. Mais hakilila minnu fɛ ni hakilila sabatilen don jamana ma mɔgɔw b'a soutenir. Ne ni Mamudu Togo bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis 2008. Mais a ka y'a ɲɛna a tɛ tɛmɛ siɲɛ 2 kan. A bɛ se ka kɛ n'an yɛrɛ a bɛ filima yɛrɛ mais an bɛ communiquer. N y'aw wele mun na aw ladilikan mun fana a ye ɲɔgɔn faamuya n tila k'a yɛrɛ wele n y'a fɔ a ye. N tɔgɔ ne bɛ deli k'e yɛrɛ wele ni hakilila mun bɛ n'a ma an bɛ ɲɔgɔn bilasira. N delila ka hakilila dɔ k'i yɛrɛ delila ka Mamudu Togo ala ko to yen. Bon an ka taa nin jamana ko an ka mɔgɔw ko dabila. U yɛrɛ b'a ka hakilila mun fɔ. Depuis 2012 a b'a hakilila kelen de kan. Wala ni n'a ma dabɔ k'a to jamana ko la jamana ta t'a kɔ. An ka mɔgɔ ko dabila. N'i ka mɔgɔ bɛ cɛ an ka soutenir kɛ. Voilà sinon a tɔgɔ i faso mɔgɔ t'aw mɔgɔ i da bɔ i faso ko la o. Mais n'a minɛn da bɛ dege bolo a bɛ dege bolo mun de bɛ na. Dɔgɔma de bɛ n'i sɔrɔ dɛ. Ala ko ko jinɛ ma adira ko. An ka mɔgɔ b'a ala yɔrɔ mɔgɔ bɛ siran ala ye. Bon an ka sabali. Bon n b'a fɔ. N bɛ yɛrɛ fo ka Seydou Deɲɔgɔn fo i tɔgɔ la k'a ka Janvier an ka taa dɔn n'o ye Seydou ka Janvier min bɛɛ bɛ Bamako k'aw bɛɛ fo i tɔgɔ la an ka taa ka dugawu kɛ. Merci. Ayiwa an b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ waati kɔni. Waati ye an bɛ bi ta jɔ ka fo.